kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi alamisa avril kalo tile 25 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka kamale k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Nanjigiso dɔ la Bamako yan o kɛra bisimilali kɛyɔrɔ ye kunungo a tun bɛ baara dayɛlɛ kofɔ ka ɲɛsin fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ɲɔgɔn kan tilebifɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ tungalata o kɛlɛli kama. Tagu filanan o bɛna waleya anw fɛ Bamako yan a bɛ festival Ola Bamako a bɛ o kofɔ avril kalo tile 26 tile 27 musée national de Bamako la. Maramafɛn tigiw u ka kulu kɔnɔna na Front démocratique du peuple Centrafrique FDPC ndɛnɛndonya tɛmɛlen u ye mugujugu ci kɛ ka ɲɛsin dugu dɔ ma n'u ko ma ko Lokoti dɔnnibaarala kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o fɔ sisan nanjigiso dɔ la anw fɛ yan kunungo baara dayɛlɛ o kɛra a tun bɛ fɛɛrɛw olu sigili ɲɔgɔn kan baara ɲɔgɔnya tilebifɛ jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ tungalata o lahalayaw kan tun bɛ maa ka bonya kɔnɔ secrétaire général ministère des Maliens de l'extérieur de l'intégration africaine Tangara Nema Gindo u ko ni ɲɔgɔnna jɛrɛ in dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ royaume du Maroc Sénégal kɔnɔ wari ani kulu minnu bɔra Union européenne o kɔnɔna na ani ambassadɛrw fo ka taa se dɛmɛbaa jɛkuluw ma u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka hakilinaw jagabɔ k'a lajɛ fɛɛrɛba jumɛnw de kan ka sigi ɲɔgɔn kan diɲɛ bondakun kan bi yaasa min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔw ye tungalata o siratigɛ fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na u ko tungaladenw san 2017 diɲɛ bondakun kan maa 1,258,000 banyango kɛmɛ saradala 14 yalima maa 36,000 olu ye farafinnadenw ye ko waati sera wulika jɔ ka kɛ joona fɔ ka jo yaasa tungalata a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Tangara Nema Gindo ale fɛ a ko tungarangew ye bolola baarakɛlaw de ye nafa de bɛ u la u n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na seko ni dɔnko tigilamaw b'a la tolancilaw b'a la farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw b'a la u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nafa ye u bisimila jamanaw olu fɛ o de kosɔn ko bɛɛ kan ka a lajɛ fɛɛrɛ min kan ka sigi ɲɔgɔn na yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ tungarata a kibaruyaw la. Tagu filanan bɛna waleya anw fɛ yan u k'a ma festival Ola Bamako a bɛna kɛ avril kalo tile 26 a tile 27 musée national la kumakan min n'u y'o don ba la o de ye ko fɔli ale ye ka dɔn ka fɔ lili de ye lili min bɛ maaya dilanni a bɛ o ɲuman ko fɔ nin kunnafoni in dira tarata donya tɛmɛlen a kɛra a labɛnbaw fɛ laseli dɔ sen fɛ ka ɲɛsin dɔnnibaru ɲininaw ma. Kulu min bɛ n'u k'a ma ko Front démocratique du peuple Centrafrique FDPC ni maramafɛn tigikulu olu don ndɛnɛndonya tɛmɛlen mugujuguci kɛra u fɛ ka ɲɛsin dugu dɔ ma n'u k'o ma ko Lokoti ale bɛ jamana woroduguyanfan fɛ u ye bolimafɛn dɔw jeni de ka maa dɔw kɛ tigɛkɔnɔmaa ye bolimasiri taabaw olu de ye ni kunnafoni ninnu fɔ Centrafrique jamana o kɔnɔna na u ko Lokoti kilomɛtiri 70 bɔɲango ani dugucɛw ye n'u k'o ma ko Boar. Ghana masakɛ Nana Akufo-Addo a ye kurubonkarikɛ kunungo a tun bɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ sama o kɛ sira dɔ a bɛ o kofɔ n'o ye pankuru ladege fitinin ye ni bolibaga t'a la n'a bɛ pan a yɛrɛ ma n'u ko ma ko drone a bɛ o de kofɔ o bɛ se ka mɔgɔw ka maamagoɲafɛnw ta cogo min na k'a lase yɔrɔw la a bɛ o de kofɔ a y'o kurubonkari baaraw de kɛ a bɛ nɔgɔya kofɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛna kɛ a nafa yɛrɛ ye o ye furaw a bɛ olu bɔ dugu dɔ la ka taa n'o ye dugu dɔ la n'i ye Ghana yɛrɛ lajɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ Ghana a ka bon kosɛbɛ k'a sababu kɛ
kɛ a jamanaden o bɛ taa fɔ maa 30,000 baɲango la ko nin ye fɛɛrɛ ye mun bɛ nɔgɔya ko fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ surunyali la. Ni ne bɛ dan sigi bi la Seydou la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ ni Ala ma ka jɔnya jɔna sini ye juma ye dɔgɔkun kunfori daminɛ don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka Maraka faama ka journal Bambara n'a b'a fɛ ka segin k'a lamɛn aw ta malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net bɔlɔlɔ kunnafoni disira don aw na Maraka faama ka journal Bambaraw a ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce a kan bɛɛ sini ni Ala sɔnna. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.